Ambalma bamananga mena Mali kono ani Mali ko gani bamananga kunnafoni wakati selen wala wala libina ke munu kono kuma wala awi Mali kono ani akukan kibaraw kan aw dangana Septembre kalo kile sheki ye don kerengere don mini atara ka nyashin kerengere ne yana baliku kalama ni we alphabetisation ye ame awla doniya ka foko don yere la ini ti dore o de ka kokoroma doni wale o ta ka nyashin baliku kalama ni nga do bala sigida o kono ka ta se jekulu mani we association ye o kadara kono anga nyini ni kala o jigina faba kono ni nga ta jamana don akilina do don yere kungan ko ni Allah halalawla Maritu Jallow ani Sama Traoré de kunu anga janga nyamadali ka ga soro le fe Septembre kalo kile sheki o kɛra don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin kalanbaliya kɛlɛli ma ka bɔ diɲɛ kɔnɔ o senfɛ baliku kalanw yamaruyala k'a daminɛ sifi kunda ka taa fo sijɛ kunda ɲina san 2020 o ɲɛnamayala ka coronavirus ko to senna taasi bila kɛra ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu ma chansi sɔrɔ ka taa ekɔli la Mali kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ekɔli bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a ma dogo maasi la a kɛra sababu ye ekɔliden caman ye walan sɛbɛn maliyɛndenw y'a yira ka fɔ don n'a nataw la a kɔlɔlɔ bɛ bonya Alan kuntigi kira kisi nɛma b'a ma fɛn fɔlɔ fɔra ɲɛna o ye kalan de a fɔra ko ka kalan donc a fɔra ɲɛna yɔrɔ ma ko ka kalan an kɔni tɔ t'a la bolobila ji la ye donc k'a lase maliyɛn parents d'élèves bɛɛ lajɛlen ma Mali ɲɛma bɛɛ lajɛlen ma kalanbaliya in kɔni gɛlɛya do bɛɛ lajɛlen ma a gɛlɛya do denmisɛnninw ma gɛlɛya do mɔgɔkɔrɔba ma gɛlɛya do sigida yɛrɛ ma kalanbaliya yɛrɛ n'i y'a jateminɛ fɔlɔ dibi de do sira jumɛn fɛ ni mɔgɔ ma kalan ko caman bɛ a ka gɛlɛ ka se k'olu ɲɛnabɔ I yɛrɛ ye sɛbɛnko siraw b'o la ani diɲɛnatigɛ faamuyali caman b'o la an yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi n'o ye technologie tile n'i ye jateminɛ kɛ fɛn caman bɛ yen k'a nɔgɔya o nana ni ko caman bɛ yen o nɔgɔyali ni kalanna a ka ca Ala fɛ diɲɛ fan caman I bɛ se k'i yɛrɛ ɲɛnabɔ o kɔnɔna na donc o la ne kɔni ka faamuyali ye mun ye toujours an ka kalanko do bala ni mɔgɔ caman sera ka kalan a ka ca Ala fɛ gɛlɛya caman b'an ka société kɔnɔna na a bɛ nɔgɔya vraiment kalanbaliya ye dibi juguba hali mɔgɔ min kalanna ani mɔgɔ min ma kalan u kɛcogoya tɛ kelen ye bibi na n'i ko ko diɲɛ yɛrɛ ka taa fɔlɔ a fɛn fɔlɔ ye kalan de ye fɔlɔ ni kalan ma se ka yiriwa jamana o jamana na a bil'i kunna o jamana tɛ taa ɲɛ n'i y'a ye an b'a fɔ ko coup d'état dɔw de kalanna n'u sera ka hakilinaw sɔrɔ ka coup d'état kɛ parce que kalan fɛn fɔlɔ ye jumɛn ye fɔlɔ kalan bɛ fɛn dɔ de yira hadamaden na I taabolo I bɛ ka taa taabolo min kan a man ɲi mun b'a yir'i la kalanbaliya kunfin tɛ se ka taabolo dɔn n'i kalanna de I b'a dɔn an ka jamana a man ɲi a kɛcogo man ɲi a taabolo man diya kalan de b'o lase mɔgɔ ma bi na an bɛ fɛn o fɛn na an k'o bɛɛ to yen fɔlɔ an ka kalan de sinsin fɔlɔ jamana kɔnɔ an b'a fɔ cogo di ko muso kelen n'a kalanna ko du kelen kalanna ni fila kalanna jamana kalanna donc an bɛ se k'o kuma fɔ cogo di ka tila k'an yɛrɛbakun sɔsɔ tugun o tɛ se ka kɛ ne ma sɔn o kuma ma bi na an ka nin fɛn bɛɛ to yen kɛlɛ o yan fɛ o an k'o bɛɛ to yen fɔlɔ an ka fɛn fɔlɔ an ka précaution ta kalanko la kalan ka basigi fɔlɔ jamana kɔnɔ k'o to an bɛ tɛmɛ olu ko tɔw ye kɔfɛ kalan tɛ bolo kɔfɛ fɛn ye quoi parce que e den b'a la ne den b'a la ni muso b'a la ni dɔgɔninw b'a la donc n'a ma ɲɛ k'an bɛɛ de ye kelen ye an bɛɛ de ye malikɔnɔden ye an k'an jilaja an ka fɛn bɛɛ dabila fɔlɔ an k'an ɲɛsin kalanko ma diɲɛ tɔnba Nations Unies ye gafe dɔ bɔ ka bɛn septembre kalo tile 8 san 2020 o gafe in b'a yira ka fɔ diɲɛ kɔnɔ maa 7 o maa 7 I bɛ taa sɔrɔ maa 1 o ma kalan o de kɛra sababu ye k'a dɔn ko maa 80,000,000 kɔ diɲɛ kɔnɔ olu ma kalan Jɛkulu min bɛ wele ko Mouvement Populaire du 4 septembre MP4 u ye lajɛrɛba kɛ ka bɛn tarata ma Boulevard de l'Indépendance la ni o ye meeting ye walasa ka se ka dɛmɛ bolo ta ka ɲɛsin Mali jamana finitigilakaw ma o kadara kelen kɔnɔ u ye wele da ka ɲɛsin jamanaden tɔw bɛɛ lajɛlen ma wele min ni o bɛ dɛmɛ ko fɔ bɛɛ lajɛlen ka Mali jamana finitigiw ka ko kɛ I kunkɔrɔ ko ye walasa jamana ka se ka jɔsi kelen sɔrɔ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la Ousmane Sowore Seydou Ɲare ani Ablaye Sogodogo Kafune Bacili bɛna ɲɛfɔli k'an ye kunnafoni tɔgɔ ni Mali jɔnjɔn hymne national dali de meeting belebele in lajɛrɛba baaraw nun donna
ni meeting ba min ni a kɛnɛ sigira sen kan mouvement populaire du 4 septembre fɛ faraɲɔgɔnkan tɔn yɛrɛ bɛ tali kɛ fanga ɲini tɔnw jɛkulu ani foroba tɔnw de ka faraɲɔgɔnkan na i n'a fɔ komi plateforme caman les patriotes tɔn le Mali est pour nous tous ani waati sera tɔn olu de y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma faraɲɔgɔnkan yɛrɛ a laɲini de ye ka se ka kɔkɔrɔmadoni waleya ɲɛsin an ka finitigilakaw ma ka tɛmɛ ni comité national pour le salut du peuple CNSP tɔn ye olu minnu kɛra sababu ye ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bin u ti kalo tile 18 tɛmɛnen ka sanga ni laɲini camanw ye ani nisɔngoya taamaw ka bɔ fanga ŋwara dabagaw fan fɛ. Jugu banga kɔnɔna na jugu banga kɔfɛla na n'o ye marabaga jugu an'u ka jɛkulu jugu ye an ka sɔrɔsiw bɛ ka sa don o don o tuma anw minnu ye malidenw ye n'u bɛ ka sa anw ye wale ɲuman dɔn jumɛn bɛ yen n'an bɛ se k'o k'an ka sɔrɔsiw ye walasa k'a yir'u la k'a fɔ u ma sa fu la an k'an yɛrɛ laɲiniko la o de kama anw plateforme 4 farala ɲɔgɔn kan n'o ye plateforme les patriotes plateforme waati sera plateforme APM ani plateforme le Mali est pour nous tous ka jɛkulu basigi jɛkulu min n'an y'a tɔgɔ da mouvement populaire du 4 septembre 2020 MP4 MP4 a ka wuli ka jɔ a n'a ka kɛlɛ o bi tali kɛ min na o ye jamana ka maracogo ɲuman sɔrɔ transition fanga min n'a bɛ sigi an kana o ka kɛ jamanadenw hami ye o kana kɛ maa damadɔ hami ye o kana kɛ politikimaw hami ye. maa bayirika caman minnu hakilina ni MP4 tɔn hakilina bi taa ni ɲɔgɔn ye furancɛro fanga sigili kunkan o min ɲɔgɔn yew ani a hakili jagabaw bi senna an ka jamana kɔnɔ nin waati in na u bɛɛ lajɛlen nana fara ɲɔgɔnkan tɔn in kan walasa ka se ka meeting belebele in ɲɛnamaya sɛbɛnniden minnu kun bɛ se ka kalan u ka pankartiw sanfɛ o sɛbɛnnidenw bɛ tali kɛ finitigilakaw kɔrɔ doni ani CNSP kɔrɔ doni de kunkan wali kelen furancɛro fanga min ni a kuma ɲɔgɔnyaw bɛ senna o fanga ka bila finitigilakaw ka bolo kan o de kun bɛ se ka kalan u ka ja yangalenw sanfɛ o min yɛrɛ de ye faraɲɔgɔnkan tɔn mouvement populaire du 4 septembre ka laɲini ye o de siratigɛ la u ye ni lajɛrɛba meeting in kɛnɛ sigi sen kan a b'aw ɲɛna ko solution min le peuple malien solution ye anw de ni anw sɔnna Mali bi jɔ mais n'aw ma sɔn Mali ti se ka jɔ an bɛ armée fɛ bi nka ni maa o maa ko i bɛ mɔgɔ dɔn armée la an b'a di la bilahi n'an ma ɲɛ yɛlɛma kɔ ni da cira n'i bɛna da kura jɔ n'i bɛ jida kura dilan i bɛ da ɲɛnɛma de dilan ni maa 100 bɛ min na o tuma i b'a kɛ maa 1000 ye wa Mali changera fo saya an ka sɔrɔdasiw an ka tɛnɛntigiw fo saya walasa ka se ka sorunalidon kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma ani Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma mouvement populaire du 4 septembre faraɲɔgɔnkan tɔn u ye damakasili ani weleweleda kɛ ka ɲɛsin Mali jɛɲɔgɔnw ani Mali dɛmɛbaga jɛkuluw bɛɛ lajɛlen ma ni o ye partenaires ye k'u k'a lajɛ ni diɲɛma jɔlen ye k'u bolo lasegin kɔ ɲangili waleya minnu ni o bɛrɛ dara Mali jamana kun k'a bɛna kɛ sababu jugu ye ni ka dɔ fara malidenw ka gɛlɛya de kan degun minnu ni maliden b'a kɔnɔ k'a latɛmɛ a bi san 10 bɔ bi Manga sɔrɔsiw fo sɔrɔsi minnu n'u bɛ CNSP kɔnɔ depuis u nana fanga la u y'a yira an na k'a fɔ Mali cɛfarin minnu bɛ to kɛlɛ kɛnɛ kan n'u su tun tɛ se ka na di u somɔgɔw ma u y'a yira an na k'a fɔ ko kuma in tun ye nkalon ye k'a bɛ se ka kɛ. U y'a yira k'a fɔ k'o bɛ se ka kɛ o de y'a to an ka sɔrɔsi minnu tora gire a bɛɛ lajɛlen su nana k'u bɛrɛbɛrɛ u ni bonya min ka kan k'o da u kan ka tila k'u su don jamana ka reconnaissance kɔnɔ pour que u somɔgɔw ɲɛ kana to ten parce que i ka mɔgɔ sara i t'a kibaruya sɔrɔ k'a fɔ a sara i t'a su ye a tɛ jamana ko nɛgɛ dɔn mɔgɔ la donc an b'an ka CNSP mɔgɔw fo k'a ɲini u fɛ u ka continuer ka nin baara in kɛ an maliyɛnw bɛɛ lajɛlen b'u kɔ.
Maliyɛnw b'aw ɲininka yali CNSP aw b'a kɔ wa aw bɛ CNSP kɔ wa aw bɛ Mali finitigiw kɔ wa vive l'armée malienne vive l'armée malienne vive le Mali vive la paix au Mali. Merci. Amaola donia kafo mouvement populaire du 4 septembre u ka baara bolodalenw na u b'a fɛ ka nin n'a ɲɔgɔnna fara ɲɔgɔnkanw sigi Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ don n'a nataw la. Kɛnɛ in kan sanga kelen taara k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma kɛlɛ cɛfarin minnu ni olu binna faso kumabɔtɔ duwawu don ani damakasili kɛra ka kɛnɛ in kuncɛ. Hali bisa an ka to monument de l'indépendance la maa minnu ni olu sen donna MP4 ka nin wulikajɔ baara in na olu dɔw fana ye dantigɛliw kɛ ni ka seereya caman yira Boubacar ani Abdoulaye Sogodougou ka kuma galamani na an ka janga ɲamadalikaw sɔrɔlenw fɛ. Donc n'a welela an bɛɛ bɛ na de ka sɔrɔsiw dɛmɛ ka an yɛrɛ dɛmɛ k'an ka faso dɛmɛ k'an ka faso kumabɔ parce que Mali bɛ janfan dɔ de la sɔrɔsiw nana même pas tile 15 a y'a ye sɔrɔsiw bɛ ka terrorisiw bunte cogo min na u bɛ k'u bunte ten sɔrɔsiw bɛ ka moto minnu minɛ aw ɲɛ b'u la u bɛ ka terrorisiw ka mobili minnu minɛ aw ɲɛ b'u la ni baarako don Mali ma se an k'a fɔ ko k'a di société civile ma a bɛ taa an bɛ se o niveau la fɔlɔ an bɛ niveau min na sisan an k'a to transition militaire ka kɛ pour que ka Mali basigi ka Mali di malidenw ma ka Mali kɛ maliyɛnw ta ye donc ni mun kan ka kɛ o la o bɛ sɔrɔ ka kɛ. An ka mouvement populaire du 4 septembre ne yɛrɛ y'o kuma lasela ye ka ti cercle kɔnɔ o de y'an se yan ka a ɲini diɲɛ mɔgɔw fɛ u ka sabali k'a ɲini CEDEAO fɛ k'a ɲini communauté internationale fɛ u ka malidenw lamɛn anw de ko n'an bɛ fɛ an ka transition ka di colonel Asimi Goïta n'a ka cɛdenw ma pour que Mali bɛ basigi pour que maliyɛnw bɛ da ɲɔgɔn na tugun parce que n'i y'a jateminɛ an ka politique mɔgɔw u ye fɛn caman yira an na san 30 danaya tɛ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ Mali janfara Mali burujara ni surasi ninnu y'an dɔ de. Nusu jalen don k'a fɔ ko an ka denmisɛnninw surasiw vraiment u bɛ position min na a ye ne ja donc n bɛ na ne ka président tɔɔrɔmɛ tɛ sanu tɛ fɛn wɛrɛ tɛ ka na jira k'a fɔ ko vraiment n b'u soutenir donc n nana ni n farikolo ye k'u soutenir. Ne nana ka na soutien kɛ k'a fɔ transition a ɲɛmɔgɔ ka kɛ sɔrɔsi ye civiliw ka togo la an ka transition ɲuman kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan CEDEAO ka laɲini ye an ka transition surumani kɛ an ka échouer a ka fɔ ko voilà les conséquences du coup d'état donc an ka na an hakili ja wuli an ka na ja wuli baara kɛ an ka taa dɔɔni dɔɔni an ka mɔgɔ ɲɛnamaw ɲini civil kunda sɔrɔsi kunda an ka transition kɛ transition min ni diɲɛ bɛɛ bɛ se k'a lakali. Ne bɛ mun fɔ sɔrɔsi ye baara min k'a ɲɛna ne bɛ fɔ mɛtiriw ɲɛna u ka hinɛ na u k'a to sɔrɔsi bolo sɔrɔsi ka dɔ kɛ u ka hinɛ na yɛrɛ an ka se ka kalan kɛ u ka ala kama an ka se ka kalan kɛ o dɔrɔn de n'a hakilina ye. Comité national pour le salut du peuple ka communiqué numéro 11 na ka se a 12 ma ni o de jamana tɔgɔlaminɛw u bɛɛ ka se ka lasegi jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya n'a bolimafɛnw ni olu kan ka taa yɔrɔ min na sa o de direction nationale de l'administration des biens de l'État ye CNSP ka nin hakilina in baaraw bɛ sen na député kɔrɔw ka taa se ministre ma Mali jamana tɔgɔ la u ka dara kɔnɔ an ka ɲininikɛlaw jiginna faaba kɔnɔ ni ka taa ɲɛɲinini kɛ a lahala la baara in yɛrɛ cogoya bɛ cogo min na Ali Amidou Badini ni Ibrahim Kulubali de kunu an ka janga ɲamadalikaw ka sɔrɔlenw fɛ. Karidon septembre kalo tile 6 Comité national pour le salut du peuple n'o y'an ka finitigilamaw ye mara bɛ minnu bolo bi o ka bataki 11 na a n'a 12 kɔnɔ o y'a ɲini jamana minisiri a n'a wasaden kɔrɔw fɛ bolimafɛn minnu kun dilen don u ma foroba baara kadara la ko k'o bolimafɛn lasegi jamana ma fo ka taa bila tamaseerew la n'an k'o ma ko makaron n'o bɛ bila mobili kɔnɔ ani jɔnjɔn minnu bɛ di ni ma kofɔlen ninnu ma n'o bɛ da disi la o baaraw de bɛ sen na kabini ntɛnɛn jamana cakɛyɔrɔ la mun bɛ wele ko DGAB n'o ye cakɛyɔrɔ ye jamana tɔgɔlaminɛw marali kun kan. Ni mobiliw nana fiche dɔ b'an bolo yan nɔ fiche
o y'an yɛrɛ ka fiche an bɛ mobile n'u nana sisan an bɛ mobile les organes vitaux a bɛ fɔ ma mobile fɛn nafama yɔrɔw an b'olu contrôler ka se moteur ma ani climatisation ani mobile yɛrɛ carrosserie ani pare-brise an b'a bɛɛ la ni fiɲɛ t'a la ni a nana état min na an b'o état de sɛbɛn papier in sanfɛ mɔgɔ min nana n'a ye an b'a yir'i la bon mobile nana ka to nin état de la donc ni i yɛrɛ y'a ye k'a fɔ fɛn kɛra la min t'i ka mobile i bɛ se k'o signaler mais ni sɔnn'o ma fiche in ne b'a signer mɔgɔ min nana o tigi b'a signer kelen bɛ garder anw fɛ an bɛ kelen d'i ma parce que n'i nana fɛn kɔni bila yɔrɔ la o papier ka d'i ma k'a yira k'a fɔ i y'a bila. kabini o laseli kɛra an ka sɔdasiw fɛ n'o ye CNSP ye wasadenw an'an ka minisiri kɔrɔw kɛlen don k'o wele jaabi teliya la ni bolimafɛn ninnu tali ye k'a lase yɔrɔ la a kan ka di yɔrɔ mun na. komi u ko député bulon cira ko k'o lasegin a fɔlen an kɔni a kan ka lasegin yɔrɔ o yɔrɔ an taara an ta lasegin parce que n'i y'a jateminɛ député mobili ti député bɛɛ bolo a bɛ assemblée bureau mɔgɔw bolo mun ye président vice président ani secrétaire parlementaire n'olu bɔra yen a fɔ minnu ma la conférence des présidents o ye commission président ye donc mobili bɛ olu de bolo donc an kɔni komi ne ye commission éducation communication et culture président ye dɔ tun bɛ ne bolo ne kɔni taara n ta di n taara mobili di fɛn ni mun bɛ dulon fini na n taara o déposer minnu bɛ bila mobili kɔnɔ makaraw n taara bɛɛ déposer. mobili ninnu bɛ ta ka yɔrɔ mun sɛgɛrɛ o de ye garage administratif kɔrɔ ye n'a sɛbɛn ko ɲɛw o bɛ ɲɛnabɔ yen ni ka sɔrɔ ka t'o lasago GMS la lakana kɔnɔ. septembre kalo tile 7 i y'a fɔ cogo min DGAB le directeur général de l'administration des biens de l'État a ye lettre dɔ ci police directeur général ma k'a fɔ a ye ko garage administratif cour ka dɔgɔn a b'a yamaruya ɲini police directeur fɛ ni u tilal'u ka baara la i n'a fɔ mobiliw recenseli n'u tilal'o la mobiliw kana bila GMS la c'est pourquoi an ye yamaruya di mobiliw ma ka jɔ an ka kɔfɛla la an ka ballontan terrain kɛrɛfɛla n'an b'a fɔ a ma ko cour arrière du GMS jɔlen bɛ yen. Comité national pour le salut du peuple n'o y'an ka finitigilamaw ye ni hakilina bɔra minnu yɔrɔ o fora kosɛbɛ jamanadenw fɛ o ka nin miiriya ɲuman na. ne bolo mobili sigini a kun kan ka kɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ titre de bɛ d'i ma n'i kɛra ministre kɛra député o titre de don donc n'i kɛra n'a titre dir'i ma faso bɛ bien dɔ ta ka d'i ma donc maintenant fɔ e t'a dɔn personnellement faso de t'a dɔn donc ni i t'a titre la bilen i t'a baara kɛ jagoya i kan ka faso ka fɛn segin hali ni faso ma réclamer kan ka dɔn k'a kan ka segin kɔ. fɛn min ye faso jama maa ɲɛmaaw ye n'an k'o ma ko société civile olu fana ye nin hakilina tare ni k'a yira k'a fɔ ko baara man ka dan nin mɔ ko baw sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ halisa faso nafolo o mana ye maa mun bolo yuruguyurugu sira kan o ka minɛ o tigi la ni k'a bila jamana ka bolo kan. fɛn min ye forobafɛn ye a tɛ se ka kɛ mɔgɔ kelen ta ye donc an kɔni o diyara n ye kosɛbɛ fɛn caman fana wɛrɛ bɛ yen dɛ min tɛ nin ye forobafɛn minnu taara ka feere privéw ma o ka ca yan ninnu bɛɛ fana ka ɲɛ ɲini min m'a sɔrɔ hakɛ la min m'a sɔrɔ sariya bolo ma u bɛɛ ka minɛ k'a lasigi gouvernement ma a kana da mobili dɔrɔn de ma dɛ fɛn o fɛn min tun kɛra gouvernement ka fɛn ye ni mɔgɔ de y'a ta k'a fɔ u bɛ e ni ne ka di an ye yuruguyurugu kɛ k'a d'i ma o bɛɛ ka bɔsi mɔgɔ ninnu bɛɛ bolo k'a di État ma. Comité national pour le salut du peuple n'o y'an ka finitigilamaw ye mara bɛ minnu bolo bi o ka nin hakilina laɲini mun b'a la halisa o de ye ka wulikajɔbaw sabati jamanadenw bɛ se lafiya sɔrɔ sira minnu kan yaasa ka Mali kura di jamanadenw ma. Ni kunnafoni de b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Kafunɛ Bacili ale ka ɲininenw don.
kabeni tarata septamburu kalo kile segin ye diɲɛ selege naani kiiritigɛsoba cour pénal international CPI ye kiiri dɔ dayɛlɛ ka ɲɛsin Alhasani ma siganama do gɛlɛya min ye Mali jamana sɔrɔ san 2000 ani san 12 san banbaganci mɔgɔ minnu ni olu y'u yɛrɛ kɛ kiiri jalatigɛbagaw ye u yɛrɛw ye Tombouctou mara kɔnɔ ni ka bingani waleya ni karogɛlɛya waleyaw ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma o banbagancikuli polisiya ma ɲɛma dɔ do sigana talen do ka ɲɛsin Alhasani ma k'a fɔ a nɔyera bingani waleya caman na cɛni musoya fanfɛyɔrɔw la ani buna adamadenw ka hakɛw buru jali ni dansagon waleya dɔw tali ye ka ɲɛsin u ma minnu bɛ tali kɛ sentigɛ ni bolotigɛw kun kan Tombouctou mara kɔnɔ san 2000 ani san 12 sigana talen do ka ɲɛsin banbaganci mɔgɔ min ma Al-Hassan a si bɛ taa san 42 la u ka tɔn kun bɛ ɲangili waleya minnu ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ni o dɔw bɛ tali kɛ sentigɛw ni bolotigɛw kun kan a jirala k'a fɔ ale de kun bɛ o ko jateminɛ ɲɛmɔgɔya la banbaganci mɔgɔ ninnu kun bɛ kiiri minnu jalatigɛ u yɛrɛw ye Alhassan kun bɛ jate i n'a fɔ komi o procureur ba a ka kiiri min sigilen filɛ nin ye cour pénal international CPI fɛ ka bɛn tarata septamburu kalo kile 8 ma a jirala k'a fɔ bolodingɔni kɔni ɲɛsinen do a ma karogɛlɛya waleya ni bingani waleya caman na buna adamadenw ka hakɛw darakili basigiw tiɲɛni adamadenya buruja waleyaw bingani wale ani cɛni musoya dansagon waleyaw. Côte d'Ivoire jamana kono Pascal Affi N'Guessa ni ministri ɲɛmaa kɔrɔ kundo jamana ɲɛmaa kɔrɔ Laurent Gbagbo ka fanga waatiw cɛbɔ do ka jamana ɲɛmaaya ɲini ka sanga ni Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaasigi kalataw ye minnu dɔgɔdalen do ɲinan san fanga ɲinitɔn FPI tɔgɔ la Pascal Affi N'Guessa a taara bataki dɔ di kalatako jalatigɛbagaw ma min bɛ tali kɛ laɲini kan walasa ban ka se ka kɛ jamana ɲɛmaa Alassane Ouattara ka kanbɔli gafe ma fan dɔ fana fɛ jeune patriotiw ka maa ɲɛmaa kɔrɔ ni o Charles Blé Goudé ale kɔni bɛ wulikajɔ baaraw la cogoya bɛɛ lajɛlen na kalata in kana se ka kɛ ka bɛn do dɔgɔdalen ma ka fɛɛrɛw ni dabaliw bɛɛ lajɛlen sigi jamana ɲɛmaasigi kalata don dɔgɔdalen ka se ka cɛ. A bɛ dɔgɔkun kelen bɔ bi sanji lahaw ta fanga belebele bɛ ka shuru ka jigin Burkina Faso kɔnɔ Wagadugu kadenw kan kin caman bɛ yen nɔ ji kuntagala bɛ ka yɛlɛn kosɛbɛ olu kan ka don u kan fu sisow kɔnɔ ka tiɲɛni kɛ sigida ɲɛmayaso ka jate bɔlenw na a bɛ taa se fo denbaya 300 hakɛya de ma sanji kasara ye minnu sɔrɔ dɔgɔkun in fori waati dɔrɔn kɔnɔ maa 3 olu de bɔnɛna u niw na ka sababu kɛ sanji lahaw ta nali ye Burkina Faso jamana météo kɔni kun ye kulolasɔmi kɛ k'a fɔ ko ni samiya waati in na ko san nali fanga bi bonya kosɛbɛ ka sanga ni o kunnafoniya in dili ye Burkina Faso jamana maa ɲɛmaw u kun ye bataki dɔw la tɛmɛtɛmɛ ka se ka jamana kɔnɔdenw kulo lasɔmi sanji fanga bonyali nali la ani a kɔlɔlɔw ni kasaraw ladilikanw fana kun dira walasa ka se ka sanji belebele ɲɛsigi waleya minnu ni olu kun kan ka matarafa min bi kɛ sababu ye tiɲɛni nɔ ka dansira la olu kuma caman kun fɔra. Senegali jamana ɲɛmaa Macky Sall ye kunnafoni di kɛ ka bɛn tarata don septamburu kalo kile 8 ma k'a fɔ bilankɔrɔmugu dɔ bɛna labila min bɛ tali kɛ sefa wari miliyari 10 kun kan o falenen dolari wari la miliyɔn 15 do k'o bilankɔrɔ in bɛna bila sanji kasara ladilanni ka bolo kan samiya sanji bɛ ka tiɲɛni minnu kɛ sefa wari miliyari 10 in kan ka don o baaraw de dafɛ jamana kɔnɔdenw ka fara fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔw kan olu kun ye kule ci dabɔ ka ban k'a jira k'a fɔ samiya sanji bi ka tiɲɛni nɔ minnu fanga bonya jamana kɔnɔdenw yɔrɔ la ko jamana maa ɲɛmaw kɛn bɛ ka fɛɛrɛ minnu boloda o lahalaya kun kan k'o taabolo man ɲi bari sabu ka d'a kan samiya o samiya nin ko kelen in don wa kɔlɔlɔ tan tɛ kumasi o de kadara kɔnɔ ka bɛn ni tarata in ye septamburu kalo kile 8 ladala ɲɔgɔn ye dɔ sigira jamana ɲɛmaa Macky Sall ani minisiriw ni ɲɔgɔn cɛ minisiri minnu ni ko in ti ɲa ni minnu dama don a la o ɲɔgɔn ye sigi de senfɛ jamana ɲɛmaa Macky Sall ye layidu di k'a fɔ bilankɔrɔmugu miliyari 10 sefa wari la o n'a bila ko in ladilan cogo dafɛ san ka tiɲɛni nɔ a n'a bɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ ni kasara minnu lase jamana kɔnɔdenw ma o bɛ se ka kunbɛn cogo min ha k'a ja k'a bali bilankɔrɔmugu in dikun ye o ye jamana ɲɛmaa Macky Sall ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fana ma k'u k'a lajɛ taabolow ka falen bari sabu ka d'a kan ko waati yɛlɛma kɔlɔlɔ min ni o dabɔtɔ ye nin ye ko don min bɛ diɲɛ selege naani bɛɛ lajɛlen kun kan o kuma a ka kan taabolo ɲumanw olu de ka se ka ta min bɛ kɛ sababu ye ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔw dansira la dɔgɔkun furancɛ in na ji ka tiɲɛni nɔ fanga bonyana kosɛbɛ bari sabu ka d'a kan niw bɔnna a bɛ taa se maa 6 ma minnu sata bɔra sanji lahaw ta in na
bolofɛnw fana caaman tiɲɛna. Jamana ɲɛma Macky Sall ka kɔrɔfɔw la a ko nafolomugu miliyari 10 min ni a bɛna bɔ ka bila samiya kɔlɔlɔ ladilan cogo dafɛ ko sefa wari miliyari 3 o cɛma o bɛna ta k'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma kasara ye minnu sɔrɔ miliyari 7 k'o bɛ ta k'o kɛ kɔkɔrɔma tintinan ye ka ɲɛsin sapierre pompiers ma ani sigida saniya ko kungango ko ɲɛnɛbɔ cakɛda Office National de l'Assainissement u ka se ka baarakɛminɛnw san k'o fara u boloda la. Jamana ɲɛma Macky Sall ka kɔrɔfɔw la ko donna nataw la a ko baara bolodalen wɛrɛw na nun don walasa ka se ka ji tiɲɛninɔ kunbɛn Senegal jamana kɔnɔ samiya waatiw la. Maraku jamana bɛ ka sigi ka fɔ dɔw nun don Libi jamana kunkan. Libi jamana cɛ bɛn kuma fɔli la walasa sigi ka fɔ bɛ se ka kɛ damu ye cogo min maramafɛnw bilali hakilina bɛ se ka ta ka don ba la ka sigi ka fɔ caman nun don min bɛ kɛ sababu ye fɔɲɔgɔnkɔ mankanw fiɲɛ ka se ka bɔ Libi jamana fan fila ni ɲɔgɔn cɛ. Ɲɔgɔn faamuyabaliya bɛ fan fila minnu ni ɲɔgɔn cɛ n'u bɛ ɲini ka na jamana in fara fila ye. O sigi ka fɔ baara minnu ni olu nun donna Maraku jamana kɔnɔ o baaraw bɛ sen na Buzini ka dugu kɔnɔ. Cidenkuluw nana fan fila bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Haut Conseil d'État ani Parlement de Tobruku olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔlama tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ sigi ka fɔ nun donna min senfɛ bɛɛ lajɛlen y'i ka laɲini bɔ ka bɛn kɛnɛ kan Libi jamana mankan kunkan min bɛ kɛ sababu ye basigi ni kolosuma bɛ se ka don politiki ko mankanw fiɲɛ ka bɔ sɔrɔko yɛrɛ ka segin ka kunun ka bɔ sunɔgɔ la Libi jamana kɔnɔ. Maa min ye Haut Conseil d'État libyen jɔyɔrɔ fa Mohamed Khalifa a ko u ka laɲini ye politiki ko ka se ka sigi bolo kelen kan bɛnbaliyaw ka se ka jɔ sigi min baaraw senfɛ bɛn kɛra kɔrɔfɔ dɔw kan i n'a fɔ komi yuruguyurugu ni dungo juguya kɛlɛli ka bɔ Libi jamana kɔnɔ jamana foroba waganden wari o la tiɲɛni ko danga sigi o fana na jamana cakɛdabaw tilalen do cogoya min na o fana ka se ka ɲɔngiri Libi ɲuman kelen ka se ka jɔ min bɛna kuntagalajan sɔrɔ sigi in yɛrɛ kɔrɔ donna Libi jamana kunkan Maraku jamana de ka hakilina sababu la kabiri ni san 2000 ani san 15 san u kun kɛnbɛ ka kuma ɲɔgɔnyaw nun don Libi jamana kunkan walasa fiɲɛ bɔda ka se ka sɔrɔ o sigi ka fɔ ninnu de sababu la gouvernement jolen sigira sen kan Libi jamana kɔnɔ min lakodɔnna diɲɛ selege naani setigi jamanaw fɛ. Nigeria jamana kɔrɔyan fa fɛ ka digi tilebi kan dugu jɛkan ma ɲɛ jamana kɔnɔdenw bolo bari sabu ka daa kan bɛɛ lajɛlen jɛra ka wuli ɲɔgɔn fɛ k'a sababu kɛ wulikajɔ cɛjugu 2 ye minnu bolo dara banbaganci mɔgɔw fɛ Boko Haram banbaganci jɛkulu u ka wulikajɔ in kɛra sababu ye ni ka duguden nana masumalen maa 10 de bɔnɛ u niw na ka sanga ni wulikajɔ 2 bolo dali ye wulikajɔ kunfɔlɔ min ni o bolo dara Boko Haram banbaganci jɛkulu fɛ u y'o ɲɛsin Kurmari dugu ma maa 4 sata bɔra o wulikajɔ la filana o bolo dara Boko Haram banbaganci jɛkulu fɛ ka ɲɛsin Guuza kan ma duguden nana masumalen maa 6 olu bɔnɛna u niw na ye kumana mina wulikajɔ in yɛrɛ bɛ taa dabɔ a kɛra ka bɛn sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kaɲɛ 11 ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 12 la maa ŋaniya jugutigi dɔw Boko Haram banbaganci jɛkulu tɔndenw u nana bɛn dugudenw kan u dagayɔrɔ la ni k'u ka ŋaniya juguya baaraw siri maa 10 minnu ni olu bɔnɛna u niw na o kɔfɛ kasara wɛrɛw kɛra bari sabu ka daa kan maa camanw jogina minnu cɛra daridari la ka taa n'u ye lɔpitanisow la muso camanw bɛ yen nɔ Boko Haram banbaganci jɛkulu ye minnu tigɛ ka tunu ni u ye k'u kunda n'u ye wula kɔnɔnaw kan hali bina ka biya o muso ninnu ma se ka ye fɔlɔ Nigeria jamana sorasiya yɛrɛ u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri baaraw kɔnɔna na u sera ka tɛgɛ kɛ Boko Haram banbaganci mɔgɔ 5 la duguden minnu ni u ye olu tigɛ ni ka tunu ni u ye sorasiya ka cɛsiri baaraw sera ka mɔgɔ 7 bɔ bolo la Boko Haram banbaganci jɛkulu u ka ni wulikajɔ cɛjugu ninnu bɛ minnu ta sanga ni wagati ka Nigeria jamana sɛgɛrɛ a kɛra sababu ye maa 36 olu de bɔnɛna u niw na maa minnu ni siranya ni kamanagan ye olu lawuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la ka taa bisimila minɛ fan wɛrɛw fɛ o ka ca maa 3 ye. O de fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔli na minnu labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye aw ni ce a ka ɲɛmadalu la a k'an bɛn waati wɛrɛ nata.